Joe Biden ni laseli kɛ arabadona k'a fɔ k'a ma se k'a ka furuba laseli wɛrɛ kɛ wagati yɛlɛmaw kan ko k'a bɛna taabolo bila sen kan dɔgɔkun nataw la k'a kɔlɔlɔw kɛlɛ a ko wagati yɛlɛma ye banajuguba ye jamana kan. L'Amérique bɛna kɛlɛkɛminɛn kuraw di Ukraine ma yasa k'u dɛmɛ u ni Rusi cɛla kɛlɛ la ni laseli ninnu kɛra arabadona l'Amérique lakana kotigiso kotigi Lloyd Austin fɛ kunnafoni dibagaw ma. L'Amérique jamanatigi kɔrɔ Donald Trump ye tasibila kɛ a furumuso kɔrɔ Ivana Trump ye janaja kɛnɛ dɔ senfɛ église dɔ kɔnɔ New York mara la. Los Angeles mara ye yɔrɔ dɔ lakodɔnni sɛbɛn yira Charles Willa Bruce ka ɲɛtabagaw la. Bruce ni a furumuso tun ye station balnéaire kɛ farafin tɔgɔ la y'u gɛn ka bɔ a yɔrɔ la ka yɔrɔ min a la nin ye a san 100. Indiana cɛ dɔ bolila tasuma cɛla ka mɔgɔ 5 ni kisi ka bɔ tasuma bilen na. Nick Bostic ye a yira k'a fɔ ko tasuma jenda minnu bɛ a la k'olu ko b'a kun.